maa minnu tun kamana ganin bɛ aw ka minɛnw nacogo ɲuman na ka bɔ jamana kɔ kan ka na an ka jamana kɔnɔna la o hami n'o jɔrɔ banna sabu so barikama maaw nana don aw jigi kɔrɔ ka se ka o baara kɛ a kɛcogo ɲuman na so barikama ye cakɛda ye min ka baara bɛnnen bɛ ka aw ka minɛnw ta ka bɔ jamana kɔ kan ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔna la ka sɔrɔ baasi fosi ma aw ka minɛnw sɔrɔ duguma sira fɛ jikan sira fɛ fo ka taa se sanfɛ sira ma wa u ka baara bɛnnen tɛ o dɔrɔn ma u bɛ transit baaraw kɛ logistique manutention fo ka taga se terrain feereli ani soko ɲɛnabɔli commerce général u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen na aw maa minnu bɛ ko aw mago bɛ so barikama maaw la aw bɛ se ka u wuli ka u sɛgɛrɛ Amdalaikaw fɛ yen nɔ u bɛ immeuble Seku Tarawele la Kati taga sira la u ni pharmacie luxe beauté Bouakar Keita u man jan ɲɔgɔn na walima ni taama ka gɛlɛn aw minnu ma aw bɛ se ka u to aw sigiyɔrɔ la ka u wele nɛgɛjuru sira la 65 50 27 45 nanzarakan na 65 50 27 45 u ka nimero sabanan fana bɛ yen ni o ye 62 08 84 72 nanzarakan na 62 08 84 72 a y'aw jigi kɛ so barikama ye a tɛ fɔ aw jigi kɔ. Bi ye juma ye janvier kalo tile 16 san 2026 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye an b'aw ladɔnniya ko nin ye aw ka kunnafoni wagati selen bakuruba kunnafoniw na Kulukorokaw fɛ yen nɔ min ye lejuratɔw ye olu ye kalan sɔrɔ ka bɔ Anazɛri yɔrɔ handa bɛna don la fo ka taga se Yorosokaw fɛ ONG Adilo ni programme spécial d'aide aux associations et fondations maaw ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la u ye musow fana dege safinɛ dilan na an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoni olu bɛna lase aw ma aw bisimila. Arabado janvier kalo tile 14 san 2025 min ye lejuratɔ ma 50 ɲɔgɔnna ye olu ye kalan sɔrɔ ka bɔ Anazɛri yɔrɔ ka ɲɛsin sirabakanko sariya labatoli ma min ye association des personnes vivant avec un handicap Kulukoro région kɔnɔna la olu de ye nin maa ninnu dɛmɛ yaasa u bɛ se cogoya min na ka nin maa ninnu ka u kalan siraba sariya la yaasa u bɛ se ka boli cogo ɲuman na ka sɔrɔ baasi fosi ma o sɔrɔ wa maa minnu fana ye nin kalan in sɔrɔ o ye maaw ye minnu ye bolimafɛn sɔrɔ an ka jamanakuntigi général d'armée Asimi Goyita ka œuvre sociale senfɛ. Yorosokaw fɛ min ye muso 20 ɲɔgɔnna olu sugantira ONG Adilo ani programme spécial d'aide aux associations et fondations maaw fɛ arabado janvier kalo tile 14 san 2026 ka tile 2 safinɛ dilan dege kɛ u kunna safinɛ dilan min ni u bɛ ka o kɛ Yoroso kɔnɔna la u ye u dilan safinɛ jima fo ka taga se a muguma o dilanni na wa fana min ye ONG maaw ye u bɛna na baara minan di ni musolaka ninnu ma u filɛ ka nin baara dege min kɛ yaasa u bɛ se k'a ta ka baara kɛ ni a ye ka u yɛrɛ nafa ka u somɔgɔw nafa ka sigida nafa hali ka jamana yɛrɛ nafa ni a ye. Arabado janvier kalo tile 14 san 2026 min ye Anazɛri maaw ye u ye panneau de signalisation 2 di Kayindi lycée public ma o kɔfɛ u ye formation kɛ écoleden 150 kunna sirabakan sariyaw labatoli ta fanfɛ yaasa min ye sirabakan kasara ye sifinnaka kunda kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalandenw ta fanfɛ caman bɛ se ka bɔ o la cogoya min na u ye nin waleya min kɛ min ye Kayindi lycée public ɲɛmaaw fo ka taga se a kalandenw ma u nisɔndiyara Anazɛri ka nin baarakɛli in na. Fondation Tiwindi ye camp de jeunesse labɛn an ka sifinnaka maa 30 tɔgɔ la musée national kɔnɔna la camp min daminɛna tɛnɛndon janvier kalo tile 12 n'a kun kan ka cɛ bi juma janvier kalo tile 16 san 2026 min ye Tijani Togola fo ka taga se Alexis Kalanbiri olu de kun bɛ ka nin sifinnaka ninnu kalan
formation tun ɲɛsinnen bɛ ka nin sifinnaka ninnu ka u kalan kunnafoni jɛlen a ɲuman u bɛ se ka o dɔn ka bɔ kunnafoni kolon cɛla cogoya min na. Min ye nin fondation maaw ye u ko k'u ka laɲini belebele tɛ dɔ wɛrɛ ye min ye nin sifinnakaw ye u bɛ se ka faamuya sɔrɔ kunnafoni ɲuman ni kunnafoni kolon na sabula ko sifinnakaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kunnafoni ɲuman dili ma wa fana ko ni kunnafoni kolon dili cayara a kɔlɔlɔ bɛ se ka ye sifinnakaw de ka ɲɛnamaya la o hukumu kɔnɔna la u ye nin sifinnaka maa 30 ninnu suganti yaasa u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ ani donna nataw fana na u bɛ se ka kɛ kumada ye u sigiyɔrɔw la ka nafa ɲɛ u sigida ani jamana yɛrɛ ye kunnafoni ɲuman dili ta fanfɛla la. État-major général des armées bɔra ka laseli kɛ ko araba su janvier kalo tile 14 san 2026 an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔna la u ye Bamanti wale tigilamɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu dɔ ni o kun bɛ Kayi West yan fan fɛ u ye dan sigi u ka o waleya jugu la olu minnu tun b'u fara ɲɔgɔn kan yaasa kana waleya jugu ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ni Kayi sigibagaw ma wa état-major général des armées ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko finitigilakaw kalikan de don bɛn ni kelenya ka o sabati an ka jamana kɔnɔna la. An ka association des anciens combattants ani an ka finitigilaka minnu taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la fo ka taga se an ka muso minnu cɛ fatura ani minnu cɛ tora kɛlɛkɛyɔrɔ la olu ye u ka lajɛrɛ kɛ arabadon janvier kalo tile 14 san 2026 Katikaw fɛ yen nɔ maison du combattant min bɛ yen nɔ a kɛnɛ kan u kumana fɛn caman kan lajɛrɛ in yɛrɛ kun ɲɛminɛnen bɛ commandant Buyani Kulubali ni ale talen bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nin wagati in na nka u kumana fɛn belebele min kan ni o kun nafa ka bon kosɛbɛ o de ye charte pour la paix et la réconciliation nationale au Mali u kumana o sɛbɛnfura in kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ a la min ye Alliance Mali taɲɛ ɲɛma monsieur Alu Badara Sangare ale de y'i da don nin sɛbɛnfura in na ka se ka ɲɛfɔli kɛ a la an ka nin maa kofɔlen ninnu ye a y'a jira ko n'i y'a ye ale bɛ tɛrɛ di ɲɔgɔn maaw kɛrɛfɛ ko dɔ wɛrɛ tɛ k'an ka jamana ɲɛmaaw dɛmɛ u ka baara la ni o dɔ ye nin sɛbɛnfura in k'a ɲɛfɔ jamanadenw ɲɛna yaasa u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogoya min na bɛn ni kelenya waleyali la an ka jamana kɔnɔna la sabu a y'a jira ko nin sɛbɛnfura min filɛ nin ye ko a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bɛn ni kelenya ani lakana yɛrɛ sabatili la an ka jamana kɔnɔna la wa a ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase an ka ancien combattants ma u ka wuli ka jɔ la sanga ni wagati jamana kɔnɔna la a y'a jira fana k'a bɛna seko ni a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ sɛbɛnfura min filɛ nin ye ale bɛna bonya wa a b'a jija fana maa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɛbɛnfura in bonya cogoya min sabu ko a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bɛn ni kelenya waleyali la an ka jamana kɔnɔna la wa a ye layidukan ta k'a jira ko ale tɛna n'a faso janfa cogoya si la ale bɛ layidukan ta ko ale tɛna na sɔn cogoya si de la k'a fɔ k'a bɛ maramafɛn ta a ka jamana juguya la don n'a nataw la. Arabadon janvier kalo tile 14 san 2026 an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni dila Mohamed Sumare ala ye ale ka kalifa minɛ a la arabakaw fɛ yen nɔ Maroc a ka chambre d'hôtel kɔnɔna la a kun taara Coupe d'Afrique des Nations kɛnɛ kan ka se ka taa o couverture kɛ an ka farafina gun farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni dila minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen ye tasibila kɛ ka ɲɛsin cɛ in ma wa fana u y'a jira ko ala ka hinɛ a la ala k'a dayɔrɔ nɛɛma u y'a jira ko cɛ in filɛ nin a ka baara ɲɛdɔn tun b'a la wa a kanu tun bɛ a la fana maa caman de ye tasibila kɛ a ye an ka bɔlɔlɔsiraw kan hali an ka page min bɛ an ka bɔlɔlɔsiraw kan ni o ye Vive les Aigles du Mali ye olu yɛrɛ ye sɛbɛnni kɛ a kan ka se ka tasibila kɛ a ye ani k'a jira ko ala ka badabada dali ala k'o nɔgɔya ye wa u y'a jira fana ko a ye baara min kɛ k'a to a ka ɲɛnamaya kɔnɔna la i bɛ a ɲɛdɔn ye a la i b'a kanu ye a la wa ko baara bɛ sariya fɛn o fɛn fɔ a tugura o bɛɛ lajɛlen nɔfɛ an b'a fɔ ko ala ka hinɛ a la ala ka yen saya man ni yan ye. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Burkina Faso kɔnɔna la arabadon janvier kalo tile 14 san 2026 Burkina Faso jamana ɲɛmaaw ye lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min u
lajɛrɛ min u ye sariya kura ta ka ɲɛsin u ka dugutigilakaw ma yaasa u ka dugutigilakaw jɔyɔrɔ bɛ se ka dɔn ani ka don ba la cogoya min na Burkina Faso kɔnɔna la. A yirala ko sariya in kɔnɔna la chapitre 6 article 43 o de bɛ a kɔnɔna la. A kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye u ka dugutigilakaw n'u ka kankɔrɔsigiw ye olu jɔyɔrɔ bɛ se ka dɔn Burkina Faso kɔnɔna la cogoya min na ani fana u bɛ se k'u seko n'u damayira kɛ bɛn ni kelenya lawaleyali la u ka jamana kɔnɔna la ani fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ na jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la cogoya min na ani fana min ye seko ni dɔnko u ka se ka u jɔyɔrɔ fa o la wa u y'a jira fana ko nin dugutigilaka ninnu jɔyɔrɔ ka bon Burkina Faso histoire yɛrɛ la kabini lawale ko u b'a fɛ sariya ka o dɔn ani k'a don ba la u ka jamana kɔnɔna la. N'an bɔra yen an bɛ taa Niger kɔnɔna la. Ameriki lasigiden min tun bɛ Niger dugu kɔnɔna la ni o ye Madame Katle Fitzgibbon ale nana kanbɛn da Niger jamanakuntigi General Abdurahmane Tiani ye alamisadon janvier kalo tile 15 san 2026 u ka ɲɔgɔnye in kɔnɔna la a ye a jira ko kabini ni ale nana san 2023 juillet kalo la Niger kɔnɔna la ko bonya ni karama dɔrɔn de taara ka ɲɛsin a ma wa a y'a jira fana ko ale ka nali a ye san 2 min kɛ yen ko ale kɔni dalen bɛ a la baara min kalifara ma a sera ka a kɛ wa a y'a jira fana ko n'i y'a ye a bɛna taga sabula a ka ɲɛmaaw de ye a wele ko a bɛna nɔrɔ bila maa wɛrɛ fɛ ko a ka baara min kun kalifalen bɛ a la Niger kɔnɔna la o baara kun cɛra wa a ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ fana lase Niger jamanakuntigi ni a ka gouvernement maaw bɛɛ lajɛlen ma sabula ko hali k'a sɔrɔ don tɛmɛnenw na fɔɲɔgɔnkɔ dɔw tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ nka ko o ma kuma ɲɔgɔnya bali u ni ɲɔgɔn cɛ wa u taara ɲɛ ka baara kɛ ale fɛ a kɛnɛ kan min ye monsieur Bakari Yahou Sangare ni ale y'u ka ministre des affaires étrangères et de la coopération et des Nigériens à l'extérieur ye ale tun b'a kɛnɛ kan fo ka taga se Dr Soumana Boubacar ni ale ministre directeur de cabinet du président et porte-parole du gouvernement ye ale fɛnɛ tun bɛ a kɛnɛ kan. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'an ka dibidabaarakɛbagaw fo sabu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an bɛ so barikama transit logistique maaw fo olu minnu bɛ ka an dɛmɛ yaasa an bɛ se ka nin baara in kɛ cogoya min na ni Ala m'an ka jɔnya jɔnya na sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran.